Mali kɔ kan an faw an baw kɔrɔw an dɔgɔw an y'o de fɔ y'aw sɔgɔlen dɔ ka téléso Manila Mali kunnafoni point TV an ka émission yɛlɛ waati n'ale bɛ bila chaque lundi à partir de 18h yɛlɛ o tɛ k'aw negela ye a tant que ni émission in bɛ yan nɔ dɔw yɛrɛ b'an bolo yan ala mais vourien kelen kɔni b'a la ne yɛrɛ sɔnna nin ka vourien tellement que nin ye vourien ye nin ta yɛrɛ bɛ dɔn hali nin ɲɛkun na ça va e de ko don e de ye vourien ye ne tɔgɔ ma fɛ e de fɔ i tɔgɔ ma fɔ dɛ e ko tɛ ale yɛrɛ de ko don ne fana bɔra nin ye ne bɛ sangam ne dana fɛngɛ la ale dana donc de b'aw ni ɲɔgɔn troisième année cinquième année a bɛɛ de ye kelen ye mɔgɔ min ye troisième année ɲuman kɛ han o bɛ se ka cinquième année kɛ ayi bon comme funa kabe an ma sigi fɛnɛ nin fɔ ya a bɛ kɛ cogo di maaw man kan quoi awɔ maaw man kan awɔ mais ne bɛ jigin balimakɛ yɛrɛ la jɔn n'a fɔra cɛ fila muso fila e bɛ na ne to olu bolo olu ka ne ɲama nɔgɔ si tan ayi jɔ a ma fɛn o y'a ka fugariya de ye o y'a ka fugariya de ye kan jumɛn b'i da wala alhamdulilayi sisan an b'a daminɛ musolakaw la o tɛ yan n'o dun don an tɛ jeu kɛ an ka jeu kɛ ni min gagnera an ka da a ye jeu tɛ yan nɔ i bɛ hakɛ to o bɛ a bɛ kɔnɔ ko loterie de don wa loterie tɛ koyi mɔgɔ min ne ja ne bɛ ka kuma daminɛ o de la m'i gɛnɛ a kɛ ten min ye jɛ ka ko n'o tɛ diɲɛ dara mɔgɔ fɔlɔ min dara o ye cɛw de awɔ cɛw fana bɔra jumɛn na non an b'a ta daminɛ de depuis ala fɛ yen diɲɛ fɛ k'an bɛ yɔrɔ wɛrɛ san ala de fɛ yen o ne m'i sɔsɔ o la o ayiwa funɛ a ka di ye cogo min e k'a kɛ ten ok ne balimamuso kan jumɛn b'i da kan foyi t'i i b'a kan tɔgɔ duman jamu duman Alice Bamba Alice Bamba i bɛ se k'i comédienne tɔgɔ fɔ an ɲɛna ne comédienne tɔgɔ ye Hélène mun nana ni Hélène ye i ye Hélène choisi mun na ne ye Hélène choisi mun na parce que ne tɔgɔ Alice Hélène o ka sil diyara ne cɛtiri kɔnɔna na donc ne tɔgɔ da la siɲɛ ko Hélène d'accord donc théâtre bɔla Hélène paix sur son âme o de diyara e ye kosɛbɛ d'accord o ɲana ala k'i i tɛmɛ a la i kana k'a ɲɔgɔn ye mais i ka tɛmɛ a la amina ok courage dɔrɔn don ne tɛ kuma e fɛ fɔlɔ parce que vaurien ne man di tɔnɔ ne ko tɔnɔ nin la e k'o laminɛ bani yala da tɛ sigi mais i ye n wele petit o ma bɛn a ma o tɛ bɛn ma grand voilà ok tɔgɔ duman jamu duman bon ne tɔgɔ Grand Kulibali oui ok Grand Kulibali i bɛ se k'i comédien tɔgɔ fɔ an ɲɛna bon pour le moment ne ye comédien tɔgɔ tout court de don ni waati dɔw la u bɛ n wele comédie kɔnɔ Garan waati dɔw u b'a fɔ Kulibali Kulibali ou bien Garan voilà d'accord e tɔgɔ man ca e tɛ zon ye sinon ni ye tɔgɔba ye mɔgɔ mɔgɔ la o tigi ye zon ye turu bɛ de la donc i taara Kidali munumunu kana donc a turu sera de ma voilà i tɔgɔ fɔ an ye bon ne tɔgɔ ko Umar Kulibali d'accord Bamba Bamba Kulibali d'accord problème t'a la bon ne comédien tɔgɔ belebele tɔgɔ ko Buwa Kulibali ko Kulubakaw ka belebele Buwa Kulibali Kulubakaw ka belebele d'accord ɲamɛ mun ye bila ka Kulubakaw ka belebele k'o da i yɛrɛ la ouais bon parce que Kulubakaw yɛrɛ de y'o choisi ko ne tɛ maa den ye dugu kɔnɔ donc u ye ni bonyaba in ta k'a jan quoi donc ne ye mɔgɔ ba de voilà parce que n bɛ tagama n sen na don o don donc o kama u ko tiɲɛna ko ne ni maabaya ka kan awɔ donc u k'e tɔgɔ da Kulubakaw ka belebele i y'a faamu d'accord Kulubakaw ka Kulubakaw ka belebele ba belebele ma Kulubalilakaw fɛ yen ba belebele awɔ ok d'accord n y'a faamu n y'a sɔrɔ la fa yɛrɛ b'o fara fansiya e yɛrɛ sɔnn'o ma ko e ye belebele ye ayi bon i ye wo ye fɔ ko bon wala i ye ko ye fɔ e ma Kulubakaw ka kaleya n y'a ye ne de b'a yɛlɛ n tɛ wɔsi Hausa terrain non ma Hausa la aucun problème t'a la awɔ an bɛna ɲininkali damadɔni tɛ i la n'a tɛ kɛ baasi ye ayi ɲininkali b'i kun de kan cɛ a bɛɛ fɔ kɔnɔ k'a bɛɛ fɔ d'accord Kulubakaw ka belebele ne ko kun jumɛn yɛrɛ ye e bila ka don nin baara in kɔnɔ diyaɲɛ b'a la bon a ma daminɛ kuma min donc a daminɛra an kɔni y'a kɛ n ka ma kɛ bɛnsema ni n ka tɛmɛ ya
mais pli a bɛ ka taa ɲɛfɛ pli a kanu nana donc an fana ye fɛn bɛɛ bila sisan dɔrɔn donc k'an ɲɛsin ale ma quoi a belebeleba yɛrɛ ye min ye dɔrɔn ka a yir'e la kanu de don kanu de y'an bila ka don a la an y'a kanu donc an bɛ k'a kɛ. D'accord. Awɔ a banna. Mais nin ye yɛrɛ san joli y'a kɔnɔ? Nin ye ne san joli y'a kɔnɔ? Wala a t'a dɔn. Ayi n bɛna n hakili jagabɔ de sa parce que wala nin na ne san 3 y'a kɔnɔ. San 3. 3 ans awɔ. D'accord. Et formation dɔw suit à la? Bon ni formation kɛra suit à la. Parce que ko ka gɛlɛn dɔɔni quoi. Ko kun ka gɛlɛn dɔɔni donc. Bon a ma nɔgɔn tiɲɛna ma formation ba suit à la ten. Ok, Kuluba k'aw ka belebele. Fɔlɔ e yɛrɛ ye danfara jumɛn ye fɔlɔ humour ni sisan ta cɛ? Bon fɔlɔ comme an tɛ se k'a tɔgɔ fɔ an b'a fɔ ko fɔlɔ ko ani fɔlɔ cɛtiriw ani fɔlɔ nisɔndiyaw bon danfara belebele de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que munna ni n ko danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ko kun ka gɛlɛn cogo dɔ la bon bi tiɲɛ yɛrɛ la Ala ni kira barika la lafiya n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min c'est à dire que lafiya donna fɛn caman na quoi parce que fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ sɛgɛn cɛtiri yɛrɛ nɔfɛ position sugu dɔ la ka da kun caman kan caméra ko b'a la fɛn wɛrɛw b'a la bon Ala ni kira barika la technologie bɛ ka labaara bon ko kɔni a ka nɔgɔn sisan fɔlɔ quoi an filɛ waati min komi sisan a ka nɔgɔn. Mais e yɛrɛ bolo o nɔgɔya in na o yalima a nana o nɔgɔya in kɔni nana technologie fan fɛ mais est ce que humour kɔnɔna la a ye nɔgɔya don a la ou bien a ye gɛlɛya don a la? Bon a ye gɛlɛya don a la i b'a fɔ a ye nɔgɔya don a la parce que bon n bɛ se ka kuma n'anw yɛrɛ ye anw yɛrɛ kɔni fan fɛ technologie fan fɛ nɔgɔya nana mais a kɔnɔna yɛrɛ la tiɲɛna gɛlɛyaba b'a kɔnɔ quoi gɛlɛyaw b'a kɔnɔ dɔɔni gɛlɛya misɛnninw b'a kɔnɔ i ma Kulubakaw ka belebele Buwa Kulubali Buwa Kulubali ok d'accord voilà e yɛrɛ bolo sisan humour a bɛ denmisɛnninw éduquer ya est ce que a bɛ k'u bilasira ɲuman kan? Bon nkalon ma ɲi dɛ sisan humour kɔni tiɲɛna a sɛbɛlama dɔgɔyara tiɲɛ yɛrɛ la a sɛbɛlama dɔgɔyara n m'a fɔ k'a sɛbɛlama tɛ ka kɛ dɛ mais tiɲɛna a dɔgɔyara a dɔgɔyara danfara belebele de b'a ni fɔlɔ ta cɛ. Ok merci Buwa Kulubali. Ok merci beaucoup. Hali t'a fɔ ko tɔnɔ. Ayi i bɛ hakɛ to ne k'i ma tɔnɔ i bɛ sa walayi i tɛ bɔ yan fɛ o. K'ale de ye tɔnɔ ye tɔnɔ Kulubali kan jumɛn min? Kan foyi tɛ. An bɛ fɛ ka ɲininkali damadɔni tɛ n ko e fana la n'a tɛ kɛ baasi ye. Inshallah. Ok tɔnɔ Kulubali yalima e fana donna baara in na nin y'a san joli ye? Bon ne donna baara in na à partir de 2018. 2018. 18, 20, 21. Voilà, on a placé ça là. La femme. D'accord. Mais et ne nous bébé trop pour qu'elle n'a. Voilà, on est une bébé trop pour qu'elle n'a. D'accord. Join nanani trop initiative. Bon, i komi an yɛrɛ an ka cɛbaw bɛ kɔfɛ fɔlɔ ale ye ko fulakɛ tɔgɔ ye Abdule ale de ye fulakɛ faama ye i y'a faamu ale de kɛra sababu ye ka turupu in créer initiative ale de y'a créer o y'a créer wagati min na o mɔgɔ fila de kun don i y'a faamu bon ne nalen sisan a ye ne wele ko bon k'ale mago bɛ ne la n'a y'a sɔrɔ ne bɛ se ka o ka baara ɲɛ i y'a faamu o y'a sɔrɔ ne fana bɛ to ka mɔgɔw layɛlɛ mais n tɛ fɛn kɛ quoi i y'a faamu o ne yɛrɛ sigicogo dɔrɔn ou bien n ye ɲɛ la dɔrɔn non o ye dɔ bɔ i y'a faamu ko a ka d'ale ye a bɛ ka dɔ f'i ma ayi ne ma kuma jugu fɔ nin to yen nin bɛ ne dɔn a bɛ n dɔn n b'a dɔn ok voilà donc a ka d'a ye donc ne n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà o y'a sɔrɔ ani dɔ don ko Adama Sisoko ale cɛtiri tɔgɔ ye Abreze i y'a faamu donc an farala ɲɔgɔn kan fo 2019 la fin na an ni nin nana ɲɔgɔn encourager ko Umaru Kulubali i y'a faamu i bɛ belebele d'a kan Kuluba belebele voilà Kuluba belebele an ye ɲɔgɔn ye o la an ye sanfɛ yɛlɛw kɛ ka duguma yɛlɛw kɛ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ i y'a faamu sisan kɔni
an b'o de la tan sisan fo 2021 in na sisan. D'accord, tonton Kulubali. Yalima mɔgɔw bɛ kuma nin dɔ fɔ ko baara in ko mɔgɔ lankolon baara don. Ne ko e yɛrɛ bɛ se ka message jumɛn passer pour que k'a jira mɔgɔw la ko mɔgɔ lankolon baara tɛ. Bon, o kɔni o tɛ koba ye. Awɔ. Sisan baara lankolon tɛ yen, mɔgɔ lankolon de bɛ yen. Kosɛbɛ. I y'a faamu. Mɔgɔ n'i ye ko o ko ta i b'a jira mɔgɔw la ten. Ne de ye nin ta n b'a kɛ nin de. I y'a faamu. C'est-à-dire mɔgɔw kana fɛn dɔ jate minɛ n'i ye dimɔgɔ balan ye bobara la c'est que nin kasa tɛ yen kɔni b'o to bɛ. A fɔ a ye k'a kana bolo ɲɛsin ne la kɛ. I t'i bolo ɲɛsin Alisi la ten. I bɛ hakɛ to a tɛ ka bolo ɲɛsin ale n'i y'a bolo ɲɛsin de la c'est que yɔrɔ ɲɛ don ne la. N bɛ ka misaliya ta ale de. Alisi to yen awɔ. Voilà. C'est-à-dire mɔgɔ t'i balan ko la ten gansan. O kɔni. Voilà. I bɛ ka nafani min sɔrɔ a la i b'i jija o la don n'a nataw la mɔgɔ t'a laban cogo dɔn quoi. D'accord. Voilà. Mais n'i ye ko o ko ta i b'a ta ni seere ye quoi. O de kɔni. Y'a faamu. N'i y'a ta dɔrɔn a taara ni seere ye. O la mɔgɔw bɛ i bonya donc i yɛrɛ fana b'a dɔn bonya b'i yɛrɛ fana kan quoi. Y'a faamu. Mais i yɛrɛ b'i yɛrɛ bonya fɔlɔ. Ko o ko i bɛ kulonkɛ la i bɛ sɛbɛ la o a taa ni bonya ye. Y'a faamu. Karama fɛn bɛɛ. Voilà. Faamuyali sɔrɔla la tonton Kulubali. Merci beaucoup. Ouais, merci. An tɛ na Hélène fɛ yen. Tante Hélène. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. Ninnu b'i kɔ dɛ. Donc ne ye nabolo. Mais ne fana b'i kɔ. Ne ni an bɛ jɛ o la quoi i y'a mɛn wa? Ne tɛ se k'e labila olu ye diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ka fisa ni yanfɛ ko tɛ yen. E dun t'a fɔ k'a ɲi ka micro sɔgɔ. Ayiwa. Ne ɲi kana ka micro sɔgɔ. A ɲi kana na micro sɔgɔ a y'a fɛ k'a ɲi na micro sɔgɔ de ya. Hélène n bɛ fɛ k'i ɲininka. Hélène yalima e bɛ don baara in kɔnɔ wagati min na bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya b'a la. Mais e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ mun de gɛlɛyara e yɛrɛ Hélène ma baara in kɔnɔna na? Ka gɛlɛya ne ma. Bon baara in kɔnɔna fɛn ma gɛlɛya ne ma parce que ne y'a kanu. E y'a kanu. Donc fɛn o fɛn mana na baara in kɔnɔ a kanu b'e la a t'e degun. A kanu bɛ ne la a tɛ ne degun. D'accord. Mais e ma taa formation foyi kɛ pour que ka baara in lafɛn i bolo la senkɔrɔta i bolo wa? Bon formation. N ye dɔɔnin kɛ. I ye dɔɔnin k'o la. Ok ala ka bɛn. Minnu bɛ ɲɛfɛ n y'olu formation dɔɔnin sɔrɔ olu fɛ. Dɔɔnin sɔrɔ olu bolo. E yɛrɛ kumakan sumalen don Hélène. A b'o a sera ne sigilen ɲɛ. Ka sigilen ɲɛ e ye jɔn ye? Tuma dɔw la ne mɛnna ɲɛda ne ye wara de. E ɲɛda bɛ yɛlɛma ka kɛ wara ɲɛda ye quoi. I bɛ jɔ ni émission banna ni bɔra kɛnɛ ma i ɲɛda bɛ kana yɛlɛma yan fɔlɔ dɛ. Voilà. Parce que ne yɛrɛ ɲɛ ni wara ɲɛ kabako don n'an bɔra i bɛ sɔrɔ k'i ɲɛda yɛlɛma y'a mɛn. D'accord. Tante Hélène n bɛ fɛ k'i ɲininka a tɛ kɛ baasi ye quoi. A tɛ kɛ baasi. A tɛ kɛ baasi ye. Yalima e fana bɛ se k'i da don humour yɛrɛ nafa ye jumɛn ye bi i komi an bɛ yɔrɔ min na? Humour. Kalanniba t'an cɛla yan fɔlɔ de. Awɔ i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko yɛlɛkoni. Awɔ. E yɛrɛ hakili la yɛlɛkoni yɛrɛ nafa ye jumɛn ye bi? Yɛlɛko nafa. Awɔ. Yɛlɛko nafa kɔni ka ca. I bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye yan? Kuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u dusu kasilen. I bɛ se ka yɛlɛko kɛ k'olu layɛlɛ. U fana bɛ se ka yɛlɛ cogo min na. Mais conscient fana b'a kɔnɔna na quoi i bɛ mɔgɔ layɛlɛ ka sɔrɔ i bɛ k'a tigi ladi fana quoi. O kɔni. Awɔ. D'accord o diyara n ye. Mais e yɛrɛ hakili la fɔlɔ yɛlɛko ni sisan ta ninnu parce que o tun bɛ fɛn dɔ kɛ ala ni tiɲɛ na ne yɛrɛ ma bɔ o wagati kalama ko éclat de rire n yɛrɛ y'o tɔmɔ n karamɔgɔw de fɛ. Éclat de rire olu mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko fɔlɔ ko éclat de rire kun ka fisa ni an ka sisan yɛlɛko ye quoi. E yɛrɛ hakili la différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Yɛlɛko bɛɛ ye kelen dɛ. A bɛɛ ye kelen. E fɛ a bɛɛ ye kelen. Ok Buwa Kulubali e bɛ se ka mun fɔ Buwa Kulubali tonton Kulubali. Kana n jɛ n ka question na sa. N b'i jɛ a la e bɛ se ka différence dɔɔni fɔ an ye parce que ne n bamuso de ɲininka n ko sisan yɛlɛko ani fɔlɔ yɛlɛko a yɛrɛ ka sɔrɔla k'i kanto ne ma ko fɛn dɔ tun bɛ bɔ ko éclat de rire Michel Gimba ninnu k'olu de tun b'o animé
ko ato folo yele ko ni sisan ta cɛ mais ma se k'a ɲininka kosɛbɛ différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n hakili la en tant que i bɛ baara in kɔnɔ i kan k'olu ɲini k'olu dɔn e yɛrɛ bɛ se ka mun différence de yira o ni ɲɔgɔn cɛ bon sisan kɔni o fɔlɔ éclaireur ani sisan imuru vraiment ne yɛrɛ ka faamuyali cogo la danfara ni fitinin dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o danfara ye yɔrɔ jumɛn ye fɔlɔ o éclaireur o tun bɛ taa ni système min ye c'est-à-dire u ka fini u fini don cogo i y'a faamu olu yɛrɛ ye cogo la fɔlɔ dɔrɔn i bɛ yɛlɛ i y'a faamu bon n bɛ dan ye olu ka o yɔrɔnin na ou bien ni faamuyali ma sɔrɔ sisan ta on b'a dɔn ko moderniser la i y'a faamu yɛlɛma donna kow la sisan humorisiw u bɛ t'i jɔ kɛnɛ kan u sapelen ba i y'a faamu kuma manamanakanw dama dɔrɔn mɔgɔw bɛ yɛlɛ i y'a faamu bon olu dun ta ye kun ye finiko ye ladili b'a la fɛn bɛɛ ma fɔ hali sisan ladili t'a la dɛ mais a ka dɔgɔn dɔɔni quoi ladilikanw dɔgɔyara a ka dɔgɔn dɔɔni n'u ka catiriw ni sketchiw tɛ bon imuru yɛrɛ kɛnɛ kan spectacle kan donc a ma nɔgɔ quoi. Ok d'accord merci tonton Kulubali. Merci beaucoup. Buwa Kulubali yalima e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔnin na. Bon bɛɛ n'a hakilina tɛ. Awɔ. Bon ne bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la. Minnu m'o fɔ olu m'a faamuya quoi. Ok. U m'a faamu dɔɔni. A tant que temps bɛ yɛlɛma maaw bɛ yɛlɛma quoi. I m'a ye wa. K'a ye k'a fɔ ko fɛn nɔgɔyara bi tantɔ c'est-à-dire olu tɛ se ka da la quoi. I m'a ye parce que bi hali ne bi mɔgɔ tisora ne dɔ tisora dɔ bɛ yɛlɛ. I m'a ye bon danfara min kɔni bɛ fɔlɔ ta éclaireur o tɛ sisan ko ye dɛ. A kun bɛ bɔ n hakili b'a la mercredi wuladani fɛ n hakili b'a la. Hali ɲɔbilen kuma kɛra nin ɲɛna. O temps de jeu bulongo mais olu ye soirée ye a tɛ fɛn dɔw la. D'accord. I m'a ye anw bɛ taa an sigi k'a filɛ k'a ye kɔni ko c'est-à-dire différence ba b'u ni ɲɔgɔn cɛ ne m'o y'u ni ɲɔgɔn cɛ différence ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ. U tun bɛ fini don ka na u bɛ n'u jɔ u b'u ka fɛn bɛɛ kɛ k'a ban jama bɛ yɛlɛ u bɛ taa bon an b'o kelen fana de la bi mais tiɲɛna bi ta ninnu a molobaliya de cayara dɔɔni. Voilà k'a sababu kɛ fini sugu dɔw yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko nin y'a ye musow la k'a fɔ k'a bɛ ka nin fɛn kɛ diɲɛ bɛɛ de b'a filɛ ma dɔw malo a la ko don quoi. Awɔ n'a bɔra o yɔrɔ la non ne ma danfara a la dɛ. Kana mɔgɔ dɔgɔya dɛ. Ayi Gara n'i ka denni m'a don ne ma fɛn fɔ dɛ. Ok faamuyali sɔrɔla o la aw sɔgɔlen dɔ ka teleso mandi la Mali kunnafoni point TV émission yɛlɛ waati n'ale bɛ bila chaque lundi à partir de 18h aw kana ɲinɛ k'aw abonner an ka chaîne YouTube la voilà ko yɛlɛ waati sera k'an ka yɛlɛ tonton Kulubali Buwa Kulubali Hélène ayiwa an b'aw bolo de k'an ka yɛlɛ. Ayi ko ne de ye faso n'a bɔ e k'i jɔ mais journal kelen kɛ nin kan bi n balimakɛ Gara i k'a dɔn k'a fɔ ne yalala bi dɛ wallahi n m'a dɔn gafe min tun bɛ n bolo bi e b'a kalama ne b'a kalama a tɔgɔ de ko Duguli ɲɛ bɛ nin sigilen in na matin zonglo in na sɔgɔmada joona in na a ye mɔni kalama ne ta ka n'a suma k'a sigi k'a b'a min galama don a la Titanic bateau ne bɔra k'a jɔ a sanfɛ a kɛra bɛn na ne tɛ dɛ gafe de y'a fɔ Alice y'a ma kɛ Duguli de m'a sɛbɛn ne Buwa Kulubali y'a sɛbɛn n'a bɔra cogo min an t'a larawe ten to dunkan jɛlen na Gara n'i bana la an ka cɛ fo ni paracetamol ɲini o ko la dɛ n'o tɛ ne kɔni y'a fɔ Titanic bateau ala cɛ Titanic kɛra i ɲɛna hali ye Titanic bateau bɔ k'a jɔ sisan a t'a yelen dɔn a ma kɛ ne ɲɛna sa ne bɛ ka histoire de fɔ sa ko kunnafoni de y'a fɔ a fɔra nkalontigɛ ye tiɲɛ mais yebali fɔ i bɛ to k'olu fana dabila. Ayi Buwa Kulubali tellement que mɔgɔba dɔ sigida la a ma deli ka nkalon tigɛ. O ma nkalon tigɛ a tɛ o kelen kɛ dɛ. Est-ce que n ko don o e hakili t'a la o don o ne jɔlen Samani rond-point na an nana an jɔ Samani ma boli ka taa
ko bima jɔlen bila yɔrɔ in na ko kɔngɔ digira a la ko Mali faamaw tɛ k'a jate a ma taa bɛn na o ma kɛ yan mais a taara ne dun bɔra yen nɔ kunun ne y'a jɔlen ye ale ko ne ka taa juru ta so k'an ka n'a minɛ ko k'a siri a nɔ la n'a kɛra n'an kun tɛ sinon a bɛ kɛ maloya ye Tonton Kulibali bɛ bonya wallahi sinon kunun ne tɛmɛna sama in jɔlen bɛ yen wallahi hali n'an taara sisan a jɔlen bɛ yen o to yin sa Buwa Kulibali min kun i bɛnkɛnin sa awɔ Siakani i bɛnkɛnin awɔ Siakani yɔrɔ a kun fɔra ko ni mɔgɔ min sara aw ka sigida la ko o tɔgɔ kun tɛ fɔ tiɲɛ don sinon k'i bɛ sa a nɔfɛ awɔ dɛ o don a fɛnɛ o de mɛnna ka mɛn sisan e ni bɛnkɛnin don dɔ la aw bilara ɲɔgɔn na quoi i y'a faamu ne yɛrɛ yan awɔ i balimakɛ min sara sa kɛ i y'a faamu e kelen k'i denkɛ ci ka taa i bɛnkɛnin ci ka taa dugu kɔnɔ ka taa fɛn san chaise ta ka na n'a ye bankɔntɔni yɔrɔ la Ayisa non ne tɛ jɛn ne e bɛ ka ne tɔgɔ fɔ sa o de la ka na n tɔgɔ fɔ o la sa Ayisa Buwa Kulibali komi kuma n'a tɛmɛ sira de don ayi bon pourquoi e bɛ tɛmɛ ni sira in fɛ e tɛ tɛmɛ sira ɲuman fɛ yan tɛmɛ sira ɲuman fɛ dɔɔni ko sisan aw taalen kaburudon na ni sisan e bɛ k'i ɲɛ kɛrɛ bɔ i bɛnkɛnin na sisan ko bɛnkɛ ko mun kɛra ko kuma n tɛ ɲɛ jɔ i la fana bɛnkɛ n'i ɲɛ jɔna n b'i tɔgɔ fɔ dɛ ko walayi ala kama kana n tɔgɔ fɔ ala kama tiɲɛ don a kɛra bon et puis o ma bali ne la dɛ o don o fayiri da fɛ fayiri tete kule Alisi ne kun tɛ ne ni Alisi bɔtɔ bolibana an bɛ ka yɛlɛn Kuluba an ni sosow ka confat de bɛnna i b'a dɔn soso ni remorque ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kuluba carrière la cɛ i b'a dɔn a kɛra kasara ba walayi n'a kɛra kasara ye mais a kɛra farati ye quoi parce que a moment nɛgɛhaya kun bɛ soso in na donc fɛn m'a sɔrɔ mais remorque in kɛra i b'a fɔ patijalani denmisɛnninw ka patijalani turuturu ta k'a dara mais mɔgɔ ma sa la dɛ Buwa Kulibali yen n'an ka kuma tɔ laban i y'a faamu so bɛ ka don sisan baro gannen don e n'i bɛnkɛ sigilen don e b'a bɛnkɛ a f'i ɲɛna bɛnkɛ an dun tɛ baro la dɛ i y'a fɔ an ɲɛna n ye min f'i ye kana n tɔgɔ fɔ dɛ o de ka gɛlɛn n'i ye n tɔgɔ fɔ dɔrɔn an bɛ sa ɲɔgɔn na awɔ ko tɔw bɛ baro la o tuma an tɛ baro kɛ an ka baro kɛ sa a girinna k'a fɔ dɔrɔn bɛnkɛ Umaru jama bɛɛ kaburudon ayi ko Umaru ka suko bɛ ayi a kun bɛ ka kaburudon gardien de wele gardien min kun bɛ fɛnkɛ kaburudon na kaburudon jumɛn aw tɛ kaburudon ko kuma dabila wala o yɛrɛ ko n'aw ma émission émission lamɛn kuma dabila ne ko ko n'aw ma émission lamɛn émission qui passera qui passera ne Kulibali fana passera k'an bɛ yaro tugu la ka filakɛ faama tugu la ayi dɛ ka pase ka paseli hali man ka moyenne ye i ma examen kɛ i lahara pase frontière cɛ lahara ko kuma y'a ko sini tagali lahara ko kuma bila ko sini tagali ko bilahi muso tɛ ne bolo den tɛ ne bolo mais fo k'an fari faga walayi aw passera de et puis o si tɛ ne dabali ban ale de nin tagali ka surun ka tɛmɛ sabula ale ka patron bon mun fɔra ne ɲɛna ne y'o de lase a fɔra ko aw passera ne y'a fɔ ɲɛna de sa mɔgɔ min y'anw la passé ka taa k'a tigi ka taa k'anw ko anw ta ma bɔ an passé ka taa cogo min a kan pan ka segin n'aw kuma tɛmɛna parce que sini dɔrɔn de don mɔgɔw bɛ nisɔndiya u ka paseli la aw bɛ ka nisɔngoya u ka paseli la ne k'aw passera mɔgɔ passé t'o ye ka taa yen yɔrɔ jumɛn wari tɛ sara ka taa yen ou bien o tɛ sara ka taa bon wari mun kan ka sara yɛrɛ la ne y'a sara ni fɛnkɛ Buwa Kulibali ni mankan tɛ ka tigɛ u la dɛ non n'i passera i bɛ nisɔndiya de k'a k'i pan ayi sa an tɛ se ka taa ten cogo nisɔndiya cɛ ma nin mɛn non tɛ i b'a fɔ k'an k'u négocier i b'a dɔn sisan kabako dama de bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ ni ka wali cɛ ne ma dɔn ne y'a faamu sa o don o Sɛngɛmane hali bi i ka école a faamu sa Kuyatelakaw ka dumuni tugulen don an ka du la n'i bɔra Kuyatelakaw fɛ i tɛ fara karinin fɛ yan kɔfɛ karinin kɔnɔ bɔbɔw ka du dɔ tɛ yan awɔ f'u bɛ to ka wulu kunkolo jeni a yɔrɔ la wala mais wulu kunkolo jeni na minnu bɛ lɛ faga sa ni nana dɔrɔn k'i cun ka so kɔfɛ i tɛ don fɛngɛ Jabatelakaw fɛ yan n'i bɔra Jabatelakaw fɛ sisan Buwa Kulibali ka du bɛ yen mais Simo i b'a dɔn ko kabako kɛra yan cɛ hali dun b'o fɔ n ɲɛna i b'a dɔn sisan a ye zɛrɛn dun nɛmɛ o don o muso ye zɛrɛn san ka na n'a ye k'a ci a y'a ci tubabu doni de bɔra ka jɔ ko bonjour maman Allahu akbar merci beaucoup ni ye yɛlɛ waati ye n cɛ ni baraji Buwa Kulibali ni ye yɛlɛ waati ye merci fɛngɛ a n tɛna n'a tɔgɔ fɔ Kulibakaw ka belebele voilà ɲama dɛ i
I kanubagaw fo. N kanubagaw ma bana dɛ. Na aw bala yaro bɛ da la a bɛ fɛrɛ kɛ. Paracetamol b'a bolo. Awɔ an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. An b'an ka téléso belebele mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. I ka dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ ye kanu de. I ka dɔn k'a fɔ ni ko y'a ka belebelew mankan ye. Wala ko ni ko y'a ka belebele mankan ye. Donc an kun nana an ka ɲɔgɔn nisɔndiya. Diɲɛ yɛrɛ ye tulu ni yɛlɛ. Nka ne bɛ min fɔ a y'a kɔlɔsi muso jɛmanw na. A y'a kɔlɔsi muso jɛmanw na dɛ. N bɛ dɔw ma parce que n tɛna se ka fɛn fɔ bi. Ok a k'an bɛn. A ye caméraman ne ye sikɔlɔ de ye dɛ. Bon nin ka di ne ye tan de. Awɔ sikɔlɔ in dɛ o de ka d'anw ye. An ye fantan ye tulu se t'anw ye. Ayi bon komi fɛn bɛɛ kuma. Ne bɛnna la dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ. Hakɛto. D'accord ne m'aw ka foli. Assalamu alaikum. Tonton Kulibali. I bɛ kanubagaw fo. Ok donc o de don o kɛlen de don. Hali an ka foli bɛ an ka téléso mandi ye n'o ye Mali kunnafoni.tv. Merci. A y'an wele ka n'aw ka kɛnɛ kan a diyara an ye a bonyana an ma. Donc n bɛ faniw fana fo kosɛbɛ. Ayiwa u k'u labɛn surprise baw bɛ nalen ni Ala sɔnna ma ni Ala jɛna n'a ye voilà o de kɔni bɛ n fɛ ka f'u ɲɛna. Ala sɔnna eri ma sɔn. Hélène an tulo b'i la. Foli bɛ ne bolo dɛ. Ne bɛ foli kɛ n ka fan bɛɛ ani mɔgɔ min y'a lase yan nɔ n bɛ foli k'a ye ani cɛ ani baraji quoi. An yɛrɛ tun ma sigi ni nin fɔ. Voilà merci beaucoup. Nin tun ye tonton Kulibali Buwa Kulibali ani Hélène an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an y'u wele u nana ka wele lamɛn et puis ne yɛrɛ sera un retard la u ye n kɔnɔ yafa bɔrɔfa o yafa bɔrɔfa b'aw ye nin kun y'an ka émission ye an b'a fɔ aw bye bye ciao ciao à la prochaine.